Ça va en privé Nourania Jama. Mais bon, on ni kaube fu dak ne kile ka salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Muna yan be fu dakuru ya kilente sabu adama de ni de me baga chayala ikanu baga chayala ni kibu taw to ma kilingin kufo ibe jalaki wa ini jalaki kaka. O koson an baw be fara ɲɔgɔn kan dakuru ya kilin ni kaw be fu ina fo kaw be an ɲanguma. Fulu tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ladɔniya ka jira k'a fɔ a ka d'an ye kosɛbɛ an ka baro caman kɛ ni aw ye bi ani ka fɛn caman fɔ aw ye mais vraiment waatiw korilen de don fo ka taa tɛmɛ bi ne yɛrɛ kun ka ɲi ka taa déplacement den dɔ la mais sanji ɲa kun ma ɲi sɔgɔma puisque an fɛ yan sura sanji benna bon dugu gɛlen ne ye san ɲa fila a bɛ ka munumunu a bɛ ka munumunu n ko n bɛ baaradennin dɔw kɛ fɔlɔ sanni n bɛ tila o la ni san ɲa jɔra n bɛ sɔrɔ ka bɔ bon n nana ye fana bɔ san ɲama jɔra o y'a sɔrɔ tile fana kuntagala janyana an bɛ i n'a fɔ 13 heures de la i n'a fɔ nin wagati in na o kosɔn an tɛ journée perdue pour ne pas perdre les journées an y'a ɲini ala fɛ ka ɲini a kira fɛ an bɛna bɔ ni gudoba kelen ka d'aw ma mɔgɔ minnu mako bɛ wari la wari hakɛ ma fɔ quoi ça dépend i yɛrɛ gɛrɛsɛgɛ ye cogo min ye voilà ni gɛrɛsɛgɛ ka bon i bɛ wari caman sɔrɔ parce que a baara kɛtɔ i t'a jira k'a fɔ k'i mako bɛ nin wari hakɛ in de la nin miliyɔn hakɛ in de la o tɛ a baara tɛ ten a baara bɛ kɛ dɔrɔn n'i y'a baara ka ban i bɛ sigi ka a wurujiw kɛ fo tile 7 ne ma fili n delila ka tɔgɔ nin jigi n y'a jigi mɛ tɔgɔ nin baara kɛtɔ n ye ko wɛrɛ ye ruhaniyaw ye ne kalan fɛn wɛrɛ la ne ma fili n y'o fana jigi mɛ o yɔrɔ ninnu a bɛ kɛ komi sulimaniya lo o kɛcogo cɛ ka jugu dɔɔnin quoi voilà parce que ni adamaden sen fila ye k'i bɛ taa jɛ ni fatɔ ye fatɔmuso ka fatɔmuso ɲini voilà diɲɛ kosɔn bon i bɛ taa sɔrɔ vraiment a tigi a ye dansago voilà donc ne sigura ka o nasira ye voilà bon o nasira o tɛ se ka di zulumaniya nuraniya sanfɛ an bɛna na tila n'an tilara nin ɲɛfɔyɔrɔ la an bɛ taa ka taa a zulumaniya ɲɛfɔ zulumaniya gurupu sanfɛ ni ala ka jɛ ye o la k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ dɔnniya ka a ɲini ala fɛ dɔnni minnu bɛ dira aw ma ala ka farifoni d'aw ma ka salibagatɔya bɔ aw la ka sabali ni muɲu di an bɛɛ lajɛlen ma maanifin i bɛ se ka kɛ maa ye i sabalilen de don i muɲulen de don mais i ka fari fariya ni sabali tɛ ɲɔgɔn ka sira la adamaden sabalinin bɛ yen a muɲulen de don adamaden bɛ yen a sabalilen de don a sɔnna ko bɛɛ ma a bɛ kara ko bɛɛ bɛ kara mais cɛfari don wa a ka fari fariya ani maajuguya tɛ ɲɔgɔn ka sira la mɔgɔ jugu o kɛwale yɛrɛ i b'a dɔn k'a fɔ karisa ka jugu mɔgɔ jugu o ŋaniya yɛrɛ n'a bɛ kuma dɔrɔn a kuma cogo la i b'a dɔn karisa ye mɔgɔ jugu ye mɔgɔ jugu maa min ma sabali i b'a ye a tɛ se ka sabali ka fɛn ta k'a di a mɔgɔ ɲɔgɔn yɛrɛ ma o ye mɔgɔ jugu ye o ye sabalibali ye mais maa bɛ se ka sabali a b'a yɛrɛ tiɲɛ ka maa wɛrɛ mago dilan mais cɛfari don a ka fari o ni sabali tɛ ɲɔgɔn ka sira la o ni juguya tɛ ɲɔgɔn ka sira la kuma yɛrɛ fɔcogo ɲuman ye o ye o ni a tigi sabalilen tɛ o tɛ ɲɔgɔn ka sira la o ni a ka jugu o tɛ ɲɔgɔn ka sira la cɛbakɔrɔ yɛrɛ n'i kɛra cɛ sen fila ye n'i ma fariya i tɛ cɛ ye i m'a ye n'o ko bɛ cɛw mankutu u b'a fɔ ko karisa ye cɛfari ye cɛfari kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o n'i yɛrɛ fɔlɔ ma fariya fɔlɔ k'i golo kaliya k'i joli kaliya i tɛ se ka jate ka fara cɛfariw kan kuma ɲɛfɔ lo misali tɛ o a y'a jateminɛ a yɛrɛ kɔrɔ tɛ cɛfari foyi ye fo k'a fɔ a ma ko a yɛrɛ ka fari n bɛna vocal suivant mais mɔgɔ jugu ale ta tɛ sɔrɔ a tɛ dumu a t'i ye a t'a ni mɔgɔ la kuma tɛ k'a yɛrɛ tiɲɛ ka mɔgɔ wɛrɛ mago dilan a y'i t'o ye o ye mɔgɔ jugu de ye an bi mɔgɔw ye tiɲɛ fɔbaga yɛrɛ de ta k'a kɛ mɔgɔ jugu ye mɔgɔ min ka teli ka tiɲɛ fɔ farafinna an fɛ yan diɲɛ yɛrɛ tɛ farafinna yan n'o tɛ n'i y'a afiriki bila bɛɛ dɔrɔn i b'a ye i yɛrɛ kɔrɔ mɔgɔ min bɛ tiɲɛ fɔ i bɛ taa ye o ka di farajɛw ye kosɛbɛ que c'est un non véritable ko tiɲɛ fɔbaga de don mais
anta fo ko tiɲɛ fɔla don dɛ ko mɔgɔ kɔnɔna gbɛlen de tɛ ko cɛ a bɛ tiɲɛ fɔ ko kɛra cogo min na a b'a fɔ k'a yɛrɛ sɔrɔ an bɛ sin ka baga o tigi ma dɔrɔn de ko karisa ye mɔgɔ jugu ye est-ce que aw yɛrɛ bɛ mɔgɔ jugu dɔn mɔgɔ jugu de ye ba ye i bɛ taara ko min i bɛ donna i kun donna ko dɔ la ko nin bɛ n'i dumu i bɛna maloya sɔrɔ ko nin na i bɛna kunnasuru sɔrɔ ko nin na i bɛna lɛbu i ka nafolo bɛ se ka tiɲɛ ko min da fɛ e t'a dɔn e t'a dɔn n'o tɛ i tɛ sɔn k'i kun don a ko tɔgɔ la mais mɔgɔ jugu b'i nɛgɛ ko e k'a kɛ k'o de ka ɲi walasa e ka bin o dingɛ kɔnɔ e ka nafolo ka ban e ka maloya sɔrɔ i ka kunnasuru sɔrɔ i ka lɛbu sɔrɔ i ka woyoba an farafin y'o mɔgɔ de ta ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye sisan ale b'i encouragé i bɛ don ko nin kɔnɔ sisan i bɛ taa se i maloya daga dingɛ da la tuma dɔ i bɛ bin a kɔnɔ i b'i to kɔlɔn kɔnɔ sisan k'a fɔ ko ko ja karisa kun ye ne nɛgɛ karisa m'i nɛgɛ o a y'i tulo sago de fɔ i ye a ma tiɲɛ f'i ye o parce que o de kun ka di e ye o e ka laɲini tun y'o de ye e t'u fɛ k'o de kɛ o mɔgɔ jugu b'o o de i encouragé i k'o de kɛ i bɛ bo kɛ ka kurusi fa tuma min na a sigilen bɛ yɛlɛyɛlɛ sisan k'i ma fiti ko dɔn ko siɲɛ na n'i bɔra nin na k'i bɛna faamuya o de ye mɔgɔ jugu ye mais sisan e yɛrɛ ka laɲini tun y'o de sisan e taara fɔ mɔgɔ dɔ ye o mɔgɔ ye mɔgɔ ɲuman ye o k'i ma karisa kana nin kɛ dɛ karisa n'i ye nin kɛ i bɛ maloya sɔrɔ a fɛ sinon karisa i ka nafolo bɛ tiɲɛ dɛ ou bien karisa i bɛ kunnasuru sɔrɔ ou bien i bɛ lɛbu karisa kana don nin ko nin da fɛ nin man ɲi o y'a sɔrɔ o ko bɛ e min kan e bɛ fɛ k'a kɛ hali n'a man ɲi e b'a fɛ k'a kɛ i taara k'i bɛ conseil ɲini a tigi fɛ a ye ladilikan d'i ma non e ko non parce que mɔgɔ jugu lo komi n'ele ye nin ko in kɛ o de ka di e ye o e bɛ fɛ ka min kɛ o de ka di e ka ban mais e bɛ ka ladilibaga de ɲini i yɛrɛ la sisan est ce que ko in ne ka hɛrɛ don ou bien ne ka hɛrɛ t'a la mɔgɔ ɲuman b'a kɔnɔ kɛ k'a fɔ ye ko i ka hɛrɛ tɛ na kana nin kɛ nin man ɲi nin ma fisa e ma komi a ka di e ni ye e bɛ fɛ k'a kɛ e bɛ sin k'o kɛ mɔgɔ jugu ye sisan bari a ye tiɲɛ de f'i ye tiɲɛ dun man di mɔgɔ ye e sago ye min ye dɔw ko kana kɛ mais e sago y'o ko ye k'a kɛ tiɲɛ na n'i y'a kɛ i bɛ malo i ka nafolo bɛ tiɲɛ ou bien i taara ko jina ko i ma exemple ko na ni 1,1000,000 ye n b'a kɛ 1,100,000 ye k'a d'i ma e bɛ fɛ e ka 1,10,000 ka kɛ 1,100,000 ye kɛ dɔ k'a f'e ye sisan ko k'a kɛ ko ne yɛrɛ kɔrɔkɛ delila k'a kɛ ne belenkɛ delila k'a kɛ ne mamakɛ delila k'a kɛ e y'o ta dɔrɔn e ka 1,10,000 tununna e bɛ sɔrɔ ka nimisa sisan mun na n y'a kɛ o y'a sɔrɔ e tulo sago tun ye min ye o tigi y'o f'i ye o ye mɔgɔ jugu ye mais mɔgɔ ɲuman b'a f'i ye kan'a kɛ i ka hɛrɛ t'a la kana nin kɛ e ko fiyewu ko mɔgɔ ɲuman ye min fɔ e ye o tɛ e tulo sago ye donc e y'o tigi classé k'a fara mɔgɔ juguw kan i m'a ye tiɲɛfɔla man di mɔgɔ o mɔgɔ bɛ tiɲɛ fɔ i mɔgɔ ɲɔgɔn ye surtout farafin o b'i ta k'i kɛ mɔgɔ jugu ye o b'i placer mɔgɔ juguw cɛma o bɛ e kɛ kɔni hali ni ye diyama di mɔgɔ ma k'a to i ye tiɲɛ fɔ a ye ko e ye mɔgɔ jugu ye il faut que an ma hakili to nin yɔrɔ in na bi mɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲuman dɔn dɛ bi mɔgɔ yɛrɛ tɛ mɔgɔ jugu dɔn maa min b'i bɔ fili kɔnɔ o de ye mɔgɔ ɲuman ye maa min b'i to fili kɔnɔ o ye mɔgɔ jugu de ye mais e tulo sago ye fili ye e tun bɛ fɛ ka fili min kɛ o de ka di e ni ye mɔgɔ jugu b'a fɛ yen k'a ka ɲi k'i encouragé k'i bila o bulonda fɛ mɔgɔ ɲuman b'a f'i ɲɛna kan'a kɛ i ka hɛrɛ tɛ nin na e sina ka mɔgɔ ɲuman ta ka kɛ mɔgɔ jugu ye a b'a tɔ imaginer fur et à mesure a bɛ taa kuma dan ye ma tila n bɛ na alors o kosɔn an bɛna bɔ ni nin recette ye k'a di aw ma aw minnu ye mɔgɔ ɲuman dɔn aw k'a faamuya ko an b'aw ɲɛ de fɛ an bɛ tiɲɛ de fɔ a ye ni asrar nin n'an y'a jɛngɛ ka lajɛ nuraniya lo mais jurumu dɔɔni b'a ko kɔnɔ jurumu b'a ko kɔnɔ sabi mun na n'i y'a jɛngɛ ka lajɛ bɛɛ baara nin bɛ kɛ ni fɛn dɔ ye sisɛgbɛ don dondogwɛ i b'a ɲɛnama su de don est ce que ɲɛnama fɛn su donnin a bɛ daga wa hali ni ala y'a latigɛ ko an ka bɛgɛnw ko kɔngɔsogow jikɔnɔfɛnw sokɔnɔ sogow ko
kwa be nina adamaden na ka nga mine ka sago kara eske ni ya jati mine ka ni man fen ɲɛnama mine ka dingɛ tigɛ k'a don ka kaburuden sɔgɔ k'a don k'a bari k'a datugu hɛrɛ dɔ kama eske ko ɲuman de don la ne lamɛnbagaw aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o tɛ hɛrɛ ye o tɛ ko ɲuman ye donc normalement ni yɛrɛ ye zulumaniya ka recette de mais komi i bi ka danfɛn dɔ de fɛngɛ ni tɔɔrɔ ala bi y'a yira k'a fɔ ko danfɛn bɛɛ sogow kungo sogow ni danfɛn bɛɛ tɛ mɛ sogow sogomafɛnw ni jikɔnɔfɛnw ko ale y'a bɛɛ ni adamaden na ko an k'a minɛ k'an k'an sago ye min ka d'an ye k'an k'a kɛ n'a ye mɛ n'i y'a jigin k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ n'i y'i nin yɛrɛ kɛ e yɛrɛ min bɛ k'a kɛ a baaratɔ i yɛrɛ dusukun b'a bisigiya ko tiɲɛna i tɛ ka ko ɲuman kɛ parce que i bɛ ka nin dɔ tɔɲɔ ala ko an k'an sago bɛɛ kɛ an sago bɛ sogo o sogo la ani ji kɔnɔfɛnw ni jɛgɛ kɔnɔfɛnw ko an k'a bɛɛ minɛ ka k'an sago ye maa m'a fɔ an k'o nin tɔɲɔ k'o nin tɔɔrɔ ala m'o fɔ i m'a ye a disaw bɛ yen n'i y'a lajɛ sogo bɛ faga cogo min na a bɛɛ ɲɛfɔra i bɛ muru ɲini muru min da ka di kan'a to muru da ka goya i k'a kɛ ka bɛgɛn kan tigɛ ɲɔgɔmɛ o kan ka jan kojugu i k'a kan sɔgɔ a ka jigin fo k'a kan fɔlɔ bɛɛ tigɛ o fana bɛ kɛ ni perese ye a muru da kan ka diya ala m'a fɔ mɔgɔ si k'i ka lamɛnni ta ka muru bɛgɛn kan tigɛ mɛ lamu bɛ se ka saga faga o lamu bɛ saga yɛrɛ faga saga kuturu hali misi n'i ye lampake sigi bɛɛ o y'a bɛɛ bɔ a foroko kɔnɔ dɔrɔn yanni b'a a den duuru ban yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ misi kan tigɛ k'a ban mɛ misi bɛ ɲani ala ma dan o ma ka tila ka jira alakira y'a jira n na k'a fɔ ko n'i y'a kan tigɛ ka ban muru da ka diya n'i y'a kan tigɛ ka ban tuma o tuma i ka jisuma kɛ k'a kan fɔlɔnin ko i ye yɔrɔ min tigɛ ka jisuma kɛ k'u ko o bɛɛ ka hinɛ dɔ lase bɛngɛn fagatɔ ma mɛ an delila k'a mɛn alakira y'a fɔ a ka hadisa jumɛn kɔnɔ ko an ka bɛngɛn minɛ k'a boso ko an kana kan tigɛ k'an k'a boso jɔn y'o mɛn donc kazalika ko nin ye jateminɛ nin ye nin cogo in na i bɛ ɲuman kɛra tuma o tuma e yɛrɛ b'a dɔn i bɛ ko min kɛra n'a ti bɛn hali n'a ma f'i ye karamɔgɔ dɔ m'a f'i ye e yɛrɛ ye karamɔgɔ de e yɛrɛ ye kuranna kalan ka hadisaw wuguba ka livuru caman kalan n'o de ye kitabu caman ye n'i y'a jɛngɛ k'a lajɛ kuma dɔw bɛ a ma sɛbɛ ko hadisaw bɛ ko livuru dɔw kɔnɔ mɛ nka hakili yɛrɛ tɛ sɔn hakili yɛrɛ b'a dɔn ko i bɛ ka min kɛ ko a ma ɲi donc fɛn fɛn ti sɔn a dɔn k'i tɔɲɔri de b'o la maanifin fana bɛ dogo ka ko o ko kɛ kana ɲinɛ dɛ a dɔn ko o tɛ ko ɲuman ye n'o tɛ ko o ko ka ɲi i b'a kɛ kɛnɛ kan de ko fila dɔrɔn le daganin bɛ i ka dogo k'a kɛ n'o tɛ a tɔ bɛɛ n'i dogora ka ko o ko kɛ o ko fila tɛmɛnen kɔfɛ a banna o ye i bɛ sira jugu de kan e yɛrɛ b'a dɔn para a ma bɛn o ye ko fila jumɛn ye a fɔlɔ i n'i ka hɔrɔnmuso aw si bon na o kɔni ni dogo ka kan dɛ wa an ka dogo k'o kɛ parce que denmisɛnninw bɛ yen minnu ma furu bɛ yen o kosɔn an ka dogo k'o kɛ an ka dogo k'ale kɛ i n'i ka hɔrɔnmuso a ka sanburu kɔnɔ o bɛ daga fasi o ye dogodogonin fɔlɔ ye min bɛ daga o tɛ kelen ye dogodogonin filanan mɔgɔ bɛ dogo ka ko filanan min kɛ o ye mun ko ye ka ko dɔ bɔ ala kama k'a kɛ ala kama k'i mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ jigi tugu ala kama kira kama fi sabilillahi wa rasuli jɔn bɛɛ kan ka dogo k'o kɛ a tɔ bɛɛ wa n'i dogora ka ko kɛ ko fila tɛmɛnen kɔfɛ dɔrɔn i yɛrɛ b'a dɔn ani dogo de ka kan parce que i bɛ ka ko min kɛ a ma ɲi sinon hali n'i ka hɔrɔnmuso a bɛ dogo ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na aw ka bon na a k'a kɛ to kuma n'a fɔ cogo fɛ mɛ n'a nana kɛ ala y'a kɛ gɛrɛsɛgɛ ye dogodogonin t'o la tuguni don ko dɔgɔtɔrɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kan de dɔw b'a fɔ a ma ko k'i hunna k'a jigi i kɔnsanante dɔw bɛ kuma k'i fari foni dɔw b'i ka sante filɛ i lacogo ani kana erreur kɛ dɔw bɛ k'i kɔrɔsi o tɛ dogoli ye tugu don o ni dogo man kan o ye ko dɔ ye o tɛ se ka kɛ bɛɛ ɲɛ na mɛ dogodogoli tɛ
nimu fana faraka hakili keme tigi ina fo nere olu bata jago he me muso jigi yoro muso te jiga kelewu mo de be faranya kan ka jigi ina fo mo bana fara o den kan londora kata sutura cogo mina mo be dogo ko fla doron de la ala ka dugu kolo kan ni dugora ko werla be o ye nambara o te ben o ko cejugu bay be ndantige ya émission o to kacha be ndantige ya mena resetini nyafaw ye kabanga o deli itaqillah aysra alaye wa rasula aysra kiday akana ta diye kliflani ma ka kujugu keke ka danzago ke katasa ni sira la hara regrete haya ambe ka villa minu jo takabana mobili minu bambolo etage minu bambolo horo muso minu bambolo isa ko le ga gere ala doti bo firiara anyama oke ba soro ashibona ishibona ere shiglanka itoro lukono ika horo muso be to firia kono wallahi chebe do foka kono lara nkale na femina we ala nyayi amma ke comme histoire lo ya nyefonye nyayi nye yani muso be bo firia klibi kono ton kono ani kono bora mema ala te juruta basara sida de muso do faka sida den be den to ko abu afage ko gendarmerie abenna kana muso nsoro firia kono shu clé wakati mi ya ja kere ka lu kono ke ka shiglanka atogoro bongono cedo no le wirla londora ko ni danzagoyi ko ni tote danzago ko ni nyadoya ya litisra halaye ikenga malo I adama de nyogoma ebe min kera an koroke musora ka to firia kono est-ce que ni moyo ke ele koroke fatuni musora firia kono babo firia klebi kono ton dama dron kono ko kamele ba soroy ka do abi shinaye abo bo ermi aja abo do ermi aja est-ce que abe ja iya kazalika ko be maktan bi makt ibe ko be jati menedi ibi iyere suma ka ko suma ima e mogo na e ko donga se yoro dora ni mogo tin ko famya tuguni pasale ba e ko be ko don ba e ko malere kun kama soro chama de be abo ko mi bode bo kun kela o ti foi donc ni ko donga se yoro dora fo do de ka fare ka sabalika sino cheona maw yisman daga o daga iba befa sabu ka don ta ka botai olu ti se ka foi yore famya ila mimbo kunna ko don ta dana yoro mina dron vocal suivant makla mbena alors ched dogonu willa ka blonda mene ka datugu ka sogo donda kilin boda kilin gendarme de tuye cheni firia musoni aka kambele min tuba soro ka to firia bona aka kambele tuye gendarme de wa gendarme chefu anado ched dogonu olu ka tese ka nyate ko ni nyadonya de ko ni yere te nyadonya ko ni jomba yade ivoirien ko c'est j'ai rentré ko j'ai rentré rete tukuni ko ni kera jomba yale petit man petit ou bien aya to bu kan fo kanye ko jomba yale do uya kumbe a umadu akande uya kumbe wakati mina bora fria bongono ka yere waga uya soro Yamaha pempam Yamaha dam dot be Burkina ko Yamaha dam pempam uya soro bo sangara c'était 1 million 200 à l'époque 1 million 200 ce n'est pas. Voyez-vous, ni ay mo mba fo tuma benga video ra yoro be mba fo ensemble pour réussir sans faire mba fo yoro bela jelena mo kan weleli dabla do de wele te kan appel tige kan bara tige kan émission tige wa do de wele kan to YouTube fana sans faire kan direct tige ni ale to ina na do yoro la ngombe kuma do wara na do ya tukuni kan wele kan appel tige tukuni kan vocal fana émission tige
Désormais, nettement, je suis conseiller parce que comment on a bien fait, appel coup, moi, ça me dérange. Voilà. N'aw ta yɛrɛ bonya ne m'a fɔ mɔgɔ kan bonya mais mɔgɔ si kana essayer ka ne dɔgɔya n tɛ min fɛ n y'a fɔ k'a fɔ k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ y'a yɛrɛ nɛgɛ k'a ta suyuku rɔ fo ka taa bila ne yɛrɛ ɲɔgɔnw na n'i ye ne wele bɛɛ dɔrɔn ne b'i bloquer ka bɔ n ka téléphone kɔnɔ wa n bɛ tila ka don n b'i ka photo capture kɛ ka don i ka écran photo écran n b'a capture kɛ ka don n'a ye maitres ni fɛngɛw fɛ u b'i supprimer k'i bɔ bulondaw bɛɛ kɔnɔna na moi je n'en peux plus. Voilà, à un moment donné, là, il faut qu'on se respecte. Voilà. Moi, je ne suis pas un robot. Beaucoup d'âmes kanatige. Kakla ka dame na zéro kanatige. Kakla kana dame ne katige. Je moyen plus. Mogo mogo yire nege dronga ne wili appel modèle ou modèle là. Nte kuma yere cha. Nte do yere ka ladili kan di ma. Mbe do dron bi bloqué qui supprimer ka bonga téléphone kono. Et puis mbi ka e fenye. E ka profil capture ke ka di nyemo mo bi supprimer ka bon groupe nasra bela jelenka. Voilà, moi je n'en peux plus. Je moyen plus. Voilà, dans le cours, quoi. À toi, il y a deux YouTube s'en fait, ni 3 minutes tirer vidéo, ni vidéo ni installer les câbles, capture de vidéo, mais ni vidéo est là, ben câble 3 minutes direct, ni y'a damane bedron, 3 minutes ban yoro, il y a 1000 gigaban, 1000 mégas, il y a les gaban. Les 1000 mégas là, ça coûte combien de francs? Non, non, pas d'obana de drogue, donc il y a les drogues qui allaient supprimer. N'y a tout ni yele. Qui ka bara beke à zéro. Il faut que vidéo ndam à zéro. Il faut que direct ndam à zéro. C'est quoi? Ça veut dire quoi? Les pères de la CE qui vont payer l'argent là pour moi. Le mot que je suis en train de gaspiller là, parce que comment d'autres fois t'as à la bagnole là, la to dobna dodro ka be nyami bulu bi kla ka dam na zéro. Olu bne sarla jole la ne ka baran ke. Gare à vous, hein, toute personne qui m'appelle désormais là, il sera banni dans Ensemble pour réussir. Et je le bloque dans toutes mes WhatsApp. Ok. Be nye jimi kan dusukun kalme don be tan nga mission yi. Mais histoire ntol la kali. Ayo le gari ludara o wakati fana chien tuti komi bi. Ama meti sa me fin samwan woro samwan wolon fla abobo. Mo jat mangele chien na o wakati. Donc muso ni filiato ni cɛ dɔgɔninw bɔra ka moto ni pousse ka don lu kɔnɔ lu fana ye buloda kelen donda kelen bɔda kelen ka datugu ka lu da sɔgɔ cɛ nana bɔ filiato muso ka a donna ka mako dilan ka ban waati min na a bɔra olu y'a filɛ tigɛ a tagamana ka taa se bulonda la k'a sɔrɔ a sɔgɔlen don a sɔgɔra ka na a sɔgɔtɔ ka na facɛ cɛman filiatɔ dɔgɔmuso cɛ dɔgɔcɛ ninnu olu fana y'a kunbɛn ni kɛlɛkɛminɛnw ye jinde bɛ dɔw bolo hali bese bɛ dɔw bolo haya u bɛ susuru kɛ ni fɛn min ye nin ale fana kala nin bɛ dɔw bolo u bɛ k'a kunbɛn a ye marifa bɔ automatiquement même il n'est même pas hésité a ma hésité a ye kisɛ fila ci a ko sabanan ko ça sera quelqu'un parmi eux dɔgɔ caman kelen tun bɛ yen o tun ye fatɔ de ye o y'i girin ka k'a kan a bɛ se ka marifa de wuli a tɛ se ka marifa ci mɔgɔ la ten o kɔngɔsogow tɛ o et puis à leur domaine domicile c'est domicile de quelqu'un tu vas aller tuer quelqu'un i taara ka taa o ka mɔgɔ ka muso o ka mɔgɔ min fatura ka muso i taara o jɛnɛya yɔrɔ i ma dan o ma i bɛ tila ka marifa bɔ ka dɔ ci i ma dan o ma o ka lu kɔnɔ non dɔgɔ caman kelen tun bɛ o ye ale bɛ komi ne ka lagare i bɛ yan i ni ce ale murutira komi ne ka lagare de la France ko n b'i fo ale y'i pan ka nɔrɔ a la a ye marifa fili u y'a di k'a fara a kun dɔw y'a cin dɔw y'a wagasi k'a siɲɛ dɛrɛki kosɛbɛ ka ban ka bɔ
olu ni sisan tɛ kelen ye ka taa telefɔni bɛ minnu ka lu kɔnɔ o ye fixe tile ye ka taa telefɔnitigiw y'a lɔ quartier kɔnɔ o wagatiw ra minnu bolo b'u kɔ sɔrɔ telefɔni fixe kelen kelenninw bɛ sɔrɔ quartier bɛɛ kɔnɔ u taara dehors la ka 18 wele sapeur pompier nana ka na a ta ka taa n'a ye mais cɛ ka baara tiɲɛna donc a kana nata diɲɛ na ka kojuguw kɛ a kana nata foyi ra dugukolo nin ka yan ka tiɲɛni kɛ n'ala y'i sɔn a fɔ ala ni ce n'a y'i jɛn a fɔ ala ni ce ni bɛɛ kɛra nafolotigi ye c'est que diɲɛ yɛrɛ ti diya o fo an n'u kelen kelenw ka kɛ fantanw ye nafolotigiw kelen kelenninw fana ka ca an cɛ ma an bɛ ɲɔgɔn dafa dɔrɔmɛ taa minnu fɛ an bɛ taa dɔrɔmɛ fila filatigiw ka baaraw kɛ olu bɛ dɔrɔmɛ kelen kelen di anw ma a bɛ ten de o diɲɛ bɛ ja ten de mais n'an bɛɛ ɲina a ti ɲɛnabɔ dɛ fantan dɔw ka tapɛti yɛrɛ ka fisa nafolotigi dɔw ka miliyari ye a ka etaziw n'a ka vilaniw n'a a ka hɔrɔnmuso a ka fisa ye i sali dɔrɔn de ka gɛlɛn i tɛ tile 90 yɛrɛ sɔrɔ i muso yɛrɛ preseni don i musow ra dɔw bɛ sɔrɔ hɔrɔnw don olu yɛrɛ dɔw bɛ sɔrɔ min b'a fɔ ko fo n saya n tɛ cɛ wɛrɛ fɛ n tɛ se ka cɛ wɛrɛ sɔrɔ i n'a fɔ ne ka hɔrɔn cɛ min sara mais est ce que i musow bɛɛ bɛ se ka k'u ya caman bɛ sɔrɔ o cɛ ma ye n'i ka musow dafara 4 i n'a fɔ sariya y'a yira cogo min na i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ sɔrɔ a kɔnɔ hɔrɔn la olu yɛrɛ preseni don firiya ka ban u ka bɔ u k'u ɲɛsin a dɔw bɛ cɛ ko bɛ kɛ komi a b'a faga mais e ni ala n'a cira cɛ n'i b'i furumuso i b'i furu cɛ fɛ k'a ko ka di ye est ce que i cɛ sanni yanni san kelen cɛ lɔgɔ yɛrɛ kan k'i minɛ jango kana fɔ ko ko n ye kalo 3 bɛɛ kɛ ko cɛ lɔgɔ bɛ na mais wallahi a b'an bɛɛ ka so o tɛna fɔ e yɛrɛ tɛna miiriw donc nin bɛɛ kun ye dɔrɔn kan'a bila i kunna an ka musow caman b'an bolo wallahi ni wari t'i fɛ hali ni ko ma ani sɔgɔma o t'i jaabi o t'i fɛ o bila i kunna kana ɲinɛ o kɔ quoi o t'i fɛ dɛ dɔrɔmɛ 2 min b'i fɛ o bol'o de kɔ dɔw yɛrɛ ta ti dogo o b'a yir'i la face à face vis à vis terre à terre ɲa da ɲa an ɲa wa ɲɔgɔn na n'a tɛ yen fana bɛɛ dɔrɔn wallahi a tigi tatɔ don mais hɔrɔnmuso yɛrɛ ye mun de ye hɔrɔnmuso de ye o ko hali tuma dɔ la a bɛ wuli ka fini nɔgɔ mɔgɔw ka fini nɔgɔw k'u ka dɔrɔmɛw fara ɲɔgɔn kan ka filaw fara ɲɔgɔn kan ka na i jigi tugu k'i ka denbaya balo o jɔjɔli b'alu fɛ musow ye a ye bɔ k'a tigɛw kɔrɔta cɛ joli bɛ ensemble pour réussir sanfɛ cɛ joli bɛ nuraniya sanfɛ yan minnu musow bɛ sɔn ka kari ka bɔ ka fini ko k'a dɔrɔmɛ 20 minɛ ka na ga kɛ k'a di i ka wolodenninw ma k'o hinɛ b'i la de bon an k'o bila cɛ joli joli fana bɛ yen ensemble pour réussir sanfɛ yan i yɛrɛ b'a lɔ i dusukun na pɛrɛ dɔrɔmɛ 2 de bɛ n fɛ n'a tɛ n fɛ wallahi ni muso tɛ sigi n ka so a mɔgɔ joli a ka ca dɛ wa an ka ca donc a kana sɔn k'a ka lahara tiɲɛ diɲɛ dama kosɔn i sa ni tile 90 tɛ dafa i muso cɛ lɔgɔ b'a la kabini i bananen don o bɛ kɛlɛ kɛ i ka tiɲɛ bɛɛ kama mais ele ka tiɲɛ dan ye a tiɲɛna a bɛ to diɲɛ yan e sa ni bɛɛ dɔrɔn e bɛna sɔrɔ e bɛ taa ka nin bɛɛ to yen fu e ye ɲuman joli kɛ sisan mais n'a y'a sɔrɔ k'i ye tiɲɛni de kɛ ka nafolo ɲini dun n'a y'a sɔrɔ e ye tiɲɛni de kɛ ka nafolo ɲini dun nafolo min i satɔ o tɛna ta k'a fara i kan ko a bɛ taa mizani na nafolo tɛna fara i kan kaburu kɔnɔ k'a bɛ taa kɛ i kunbabɔ ye lahara nafolo dan kɔni ye e sara a banna wa ni vocal ninnu n b'a jigi ensemble pour réussir sanfɛ wa n b'a ɲini ensemble pour réussir traditeurs bɛɛ lajɛlen fɛ a y'a kala kɔsɔ a y'a ka kira kɔnɔ ni vocal ninnu a y'a partager ka taa groupe ninnu bɛɛ kelen kelen sanfɛ a gundo yɔrɔ nin n b'o tigɛ n t'o fara a kan dɛ parce que bɛɛ i ye fɛn min dan i b'o de sɛnɛ i ye fɛn min dan dugukolo jukɔrɔ wallahi i b'o de sɛnɛ a ye sabali a kana ala tɔgɔ cɛjugu ninnu ta k'a baara ko diɲɛ ko danko b'aw yɛrɛ la ko diɲɛ fa de lɔgɔ b'aw la a ye sabali diɲɛ tɛ foyi ye a bɛ komi n'i lara i sunɔgɔnin yanni i ka kunu diɲɛ bɛ ten de ça veut dire quoi c'est à dire i b'i ba kɔnɔbara la tuma min na i tɛ foyi kalama tuma min na ni
ibai bangi ki blala ka dugukolo ka lomina bana ikubi ba kono bara kono fen to be pasire ibe nyina obeko che kelen juma le be min be se ka fo be muso kelen juma be ala ka dugukolo ka min ba fo ko ne to min ba kono bara kono ko ni ko inde to be personne kuma nun ka bo hakili tanma ina fo nere nyona hakili tan hakili kelen sila saba fo den tan kuma ka bo awma mais hakili kelen tigu olu be badra ka kuma ta yorodo yado bi ba kono barla kalo kononton kabe ni bi maniye kana yeleba ka ke jisala salaye kana yelema ka ke joli jisala salaye kana yelema ka ke joli kuruye kana yelema ka ke sogo kuruye kana yelema ka fasaw do ka former kana yelema ka adama de saulata me ima wala ka bo nyogona inoron be nyogona kurukutu komi si chefa ki tora kini I wala ka bo nyogona ka kono do ira ka fasaw do ira ki tugu ala be ni fiye ira adama dena kito ibamso kono bara kono kalo jol dorondo nimbe soroka fiye ira kunsigu bina nyada nunu be formu be mama faran abe komi ni tara telephone sa ba pake kono jogo mana ele ba faran ka asama ka bo o mamiri de wallahi adama de mamiri wati jol dron nebe kuma na ya minute fara yonka ambe 30 minutes dépasser mais ni tien no dro da kurunye kile abedlana mais nyeni bolo ka be kuma fuki da fara ona tabe do ba fo kiyo juguya kibo lulema ko badra kuma fora ka shine de ma eteo diende beti ora na famyana nebe dele ka fo tuma be ngo kuma ba mungu nafa kele min bara ngo bone de do aye sina ala to nunu nye ala to do be ni ya bara ite den soro fi saya gereze mi ala kan ga taka dima den wolo gereze I gereze deuna o niunde be taka to eleka na fule vocal suivant besara la ebo de faire la o mai ibaye na folotigi do be den ta fe na do be ala yere minu de olu be den zoro ma be la to o den be abe na folo ni nyina ka choro chogo mina ore na ni mbie iga na folo ni nyini chogo mina de o de ba to ite wolo den soro ala ka dugu koloka na folo dolo be abi ka den pe abi iga den ni o le be ke ka na folo yi o te muso ye de o e chewo de parce que muso sitna a den wolo nuguta ka ke na folo yi mais e cheto e bita do adora tuma dora karamogo fana ba ke o ta fiye tuma do jotigu o tina fiye o be bara nke e bisinga ke na folo tigi yani kalo saba kalo woro san kelen yoro e to forme dien yoro bera kama soro o ye feminta e fe ka soro ke eke o ye e to do badra ko le ka dabla a beka fo anga be fo beka ere soro anga fo de anga be fo beka ere soro akana nata diana o ta fo jogo nyuma ye mais akana nata diana ka se adana kanyina an yɛrɛ ka devoir ye mun ye ala y'i da mun kama I kan ka na mun de kɛ dugukolo nin kan chacun est mission de cette terre an bɛɛ danna ko dɔ de kosɔn diɲɛ na yan an ma na an kunfɛ wa an tɛ segira an kunfɛ wa ala ma an dan ko kunfɛ ko wa ma khalaqal insi wal jinni illa liya'budullah ala ma dan fɛn jinɛw ni adamadenw dan foyi wɛrɛ kosɔn ko fo ka ale yɛrɛ ala bato mais ay kuma fɔ globalement kuma caman b'a kɔnɔ jukɔrɔ ni minnu ma faamu o bɛna ye non ala k'an dan dɔrɔn an ka ala bato an ka heji an ka sun an ka jaga an ka to ka seli an ka to ka kɔlɔsi sama ka ala wele k'a caya o dama tɛ o ala tɛ fɛn fɛn fɛ n'i y'o bila i ala bato dɔ de kɛ ala bɛ fɛn fɛn fɛ n'i y'o kɛ i ala bato dɔ de kan
ni ye ɲuman kɛ i mɔgɔnanfin ɲɔgɔn ye diɲɛ danna kira 313 kira ka na o de kosɔn k'an ka juguman dabila an kana juguman kɛ ɲɔgɔn na an ka ɲuman kɛ nabi ɲumanya 124 o ma dan dɔwɛrɛ kama o fana danna ni mission kelen de kosɔn an kana kojugu kɛ ɲɔgɔn na wa an ka da la k'a fɔ ko ala bɛ yen wa ala ye kelen la sharika laka wahdahu la sharika lahu n'a faamuyana ten badara bɛ na ni recette ye k'o ɲɛfɔ a ye parce que a ka tɔgɔ tɛ ansam nuraniya jama a ka tɔgɔ tɛ mais n b'a d'aw ma parce que n delila ka ala tɔgɔ dɔ ta k'a di groupe wɛrɛ sanfɛ donc automatiquement n b'aw fana fɛn dɔ da aw ma min ta aw ta ye n'o tɛ nin man kan ka jigiya parce que ka ɲɛnamafɛn su don wallahi o jigiyɔrɔ tɛ savant en privé nuraniya sanfɛ ayi zulmaniya mɔgɔw ta don n'a faamuyana n bɛ consigne bila consigne nin jukɔrɔ n bɛna kuma nin ɲɛfɔ ala tɔgɔ nin expliquer n delila k'a ɲɛfɔ n b'a fɔ mais faut que traditeur k'a faamuya ko consigne juguma secret yɔrɔ nin o k'a partager groupe bɛɛ sanfɛ mais secret yɔrɔ nin o kana don a la ni kuma faamuyana vocal suivant n bɛ sira la alors nin tɔgɔ nin c'est terre à terre mɔgɔ min bɛ fɛ ka wari ba sɔrɔ k'a wɔgɔbi dugukolo jukɔrɔ k'a bɔ i bɛna haya nin sɛbɛn fi samumim wa hamimim i b'a sɛbɛn dɔrɔn siɲɛ 200 n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 200 i bɛna dondo kɔrɔ gɛɛma ɲini dondo min siɲɛ bɛ nɛrɛmuguma maa yɛrɛ gbɛɛni no mɔsiw b'a fɔ a ma ko mɔrɔnɔga ko karamɔgɔ sisɛ i b'a ye a gbɛɛni no pasi mais a siɲɛ ninnu siɲɛ 2 ninnu bɛ nɛrɛmuguma i b'o sisɛ le ɲini ka sɔrɔ sisan ka misiku gazali i b'a awal ni i b'a ɲini k'a san a tɛ tɛmɛ 16,000 bi bi na a wari man ca fɔlɔfɔlɔ la a tun bɛ taa 27,000 27,000 mais bi bi na 16,000 b'a sɔrɔ a photo caman jigira ensemble pour réussir sanfɛ n y'a lɔ an ka ɲɛmɔgɔw bɛna tila ka bɔ n'o a photo ye k'a yira la n'an b'a fɔ a ma ko misiku gazali bon kalandenw an b'a la sɔmi tuma dɔ la a kaarin tɛ n'i ma kaari tɛ hɛrɛ sɔrɔ i bɛ misiku gazali original de ɲini premier nin i b'o de ɲini k'a parfum ji dɔɔni bɔ ten k'a tɔni nasi nin kɔnɔ i y'a faamuya yiri 2 bɛ yen i b'olu yiri nin ladɔn ɲini yiri jumɛn ni jumɛn a fɔlɔ zɛgɛnɛ yiri ladɔn i b'o ɲini zɛgɛnɛ an bɛ yiri dɔ wele ko zɛgɛnɛ mɔsiw k'a ma ko kɛgɛlɛga zɛgɛnɛ a bɛ den dɔ kɛ a den bɛ ten a ka di musokɔrɔniw ye ani muso kɔnɔmaw a yiri nin den ka da u b'a mugan ten a kasa man di wa a ka kunna mais sukariya dɔɔni fana b'a da a man di sa a kɔni ne t'a fɛ dɛ o b'a wele ko zɛgɛnɛ voilà a kisɛ n'o y'a mugan a kisɛ bɛ ten jani komi yiri bon karamɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a sɔgɔsɔgɔ ka juru tugu a la ala tɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a baara n'a ye mais tuma caman mɛlɛkɛ tɔgɔw a ka teli ka baara kɛ ni mɛlɛkɛ tɔgɔw ani ruhaniya tɔgɔw ani jinɛ tɔgɔ ninnu mɔgɔ minnu b'a kɛ kɔlɔsi olu ka teli ka baara kɛ n'a ye a dɔw bɛ ne yɛrɛ bolo yan fo den 2 n bɛna tila k'a photo jigin o de ye jɛgɛnɛ ye n b'a fɔ a ma bamanankan na ko zɛgɛnɛ mais mɔsikan na ko kɛkɛlɛka i b'o o yiri ladɔn ɲini yiri 2nan an b'a wele mɔsikan na ko voka est-ce que o t'a wele bamanankan na ko bugumbum voilà bugumbum ou bien ko cogo jumɛn a bɛ nɔgɔ a nan ka di kosɛbɛ n'a sira n'i y'a sɔrɔ o ye tosara tigɛ kari k'a bila a nan kɔnɔ sɔgɔma k'a gwan kosɛbɛ o ka di dɛ wa hali n'o man di bɛɛ o ka di ne kosɛbɛ voilà ale yiri nin u b'a wele ko bugumbum ou bien ko bugumbum o yiri ko don yɛlɛma han ko bubu han bumbu yiri a bɛ nɔgɔ ten voilà aya musow de b'a tɔgɔ dɔn ka ye ko bugubugu bon haya bon a y'a faamuya sa a bɛ nɔgɔ kosɛbɛ o yiri o ladɔn o ni zɛgɛnɛ lili zɛgɛnɛ ladɔn
ale ni yiri tɔgɔ ladɔn o ladɔn fila ninnu a b'o susu ɲanama ka misku gazali parfum misku gazali ni ko o dɔɔni tɔniya kɔnɔ wala k'a to fɔɲɔ b'a fiyɛ a b'o mugu dɔɔni ta k'a bila nasi nin kɔnɔ haya nin sɛbɛnni siɲɛ 200 nin kɔnɔna nasi nin na ka sɔrɔ sisan k'a ta ka siyɛ ko n'a ye siyɛ gbɛ pasi min sen nɛrɛmuguni nu an b'a fɔ a wele mɔsikan na ko karamɔgɔ sisɛ i b'a ye siyɛ yɛrɛ gbɛ nu mɛ n'i taara gɛlɛnkara ninnu filɛ a wari yɛrɛ dɔgɔya ni tuma dɔ la miliyɔn don a bɛ se ka se hali miliyɔn 100 miliyɔn 100 ni kɔ ma miliyɔn 99 miliyɔn a ka ca wariba lo mais ça dépend tuma dɔ la jinɛw bɛ na ni sanu ye sanu min wari valeur ka bon e ka laɲini ye wari deni baara tɛ quoi wala u bɛ na n'ale ye mais i bɛ se k'a feere i bɛ se ka sanu feere ou bien jawhari ou bien marjanun voilà a bɛ se ka na i bɛ se ka taa fɛn wɛrɛ sɔrɔ nafolomafɛn dɔ sɔrɔ en tout cas a yɔrɔ la donc n'i ye ka waati min kɛ ten sisan i b'i ka laɲini don a kɔnɔ sisan k'o sɛbɛnden wɔgɔbi dugumɛniso baitu namli arabu b'a fɔ ko namli baitu namli dugumɛniso bon n t'a la o b'a wele cogo min na tuguni ni ten tɛ mɔsiw b'a fɔ a ma ko gunwuri wala gunwuri ɲiga i bɛ t'o yɔrɔ ɲini sisan i b'a yɔrɔ nin wɔgɔbi i bɛ sisɛn don k'a datugu a ɲɛnama su don nin yɔrɔ nin de ye n bila kuma caman na ka taa ɲɛnama fɛn minɛ k'a ɲɛnama su don k'e mako bɛ fɛn dɔ de la est ce que n'o ye ele ɲɛnama su don a bɛ diya i ye wa Badara mako bɛ nin de la o de y'a to Badara kumana bi ka Ala minɛ ka ɲɛnama Ala ko ɲɛnama fɛn kɔni sisɛw ni sagaw ni fɛn bɛɛ kɛnɛkan fɛn sogomanw ani jikɔnɔfɛn nimanw a bɛɛ adamaden ta de ye an k'an sago k'a la mais est ce que k'a ɲɛnama minɛ ka su don est ce que o fana fɔra Ala y'o fɔ o kɛbagaw ye dansago dɛ Badara ma tila n bɛ na n'i y'o ɲɛnama su don ka ban tuma min na i bɛ sɔrɔ sisan ka sɔgɔ ka taa i ka so o y'a sɔrɔ a wusuna yɛrɛ labɛnnen don i fɛ a wusuna ma sɛbɛn n b'a bɛɛ fɔ a b'a mɛn a wusuna dɔw ko kanafin a tɔgɔ ye maaja i bɛ maaja ɲini ka fara forotofin kan n'o ko kanafin i bɛ barikanden ɲini ka fara a kan et puis i bɛ to ka wurudi kɛ lon bɛɛ su fɛ i bɛ na fi sammo min wa hani min i bɛ na wurudi 5000 500 50 ani 5 fo ka taa se tile 7 n'i y'a wurudi ka ban i b'a duwawu kala siɲɛ 7 walima siɲɛ 11 duwawu ne Allahumma ya rabbal alarbabi wa ya musababu alasbabu adini sababa salihan khairun sababin rizqun sababin malun sababin adini sababi shari'un wa ya mu'aymin al-rikabi ويا مسته السحابي ويا رزق من تشاء بغير إساب ويا مالك ويا وهاب يا من رد موسى إلا أمه ويا من رد يوسف إلا أبيه أسألك أن ترزقني رزقا خيرا وتحفظني شره إنك على كل شيء قدير إباك لا شيء بنا نكلني شيء ولون فلانته أيه شيء بنا نكلي ناي بابي لا جابنا أيه نيا كلام بنا نكلنا نبي سرقة سولي كلاكا شيء دامي يجا إن شاء الله نكلي ولون فلادارا tile 7 dafara ka ban taa dugumaniso ni wɔgɔbi ban n'i ma taa nafolo sɔrɔ i bɛ sanu de sɔgɔ ka bɔ yɔrɔ la mais sisɛ min i tun y'a ko ni nasi nin ye k'a don dugukolo jukɔrɔ i ɲɛ tɛna la sisɛ nin kan tugun sɛbɛnden nin fana i tɛna ale ye tugun mais i bɛ taa nafolo mugu sɔrɔ yen e yɛrɛ ka laɲini tun ye min ye a bɛ caya o ye walima i bɛ sanu sɔrɔ yen n'i sanu bɔ n'i taara feere a wari bɛ caya ka tɛmɛ i tun bɛ miliyɔn hakɛ min fɛ walima i bɛ taa jawhari sɔrɔ yen walima i bɛ taa marjanun sɔrɔ yen walima lu'lu etc etc c'est un truc comme ça mais a kana ɲina
mu de bɛ se ka mɔgɔ bila i ka jurumun ko in ɲɔgɔn kɛ ka ɲɛnaman fɛn dɔ minɛ ka dingɛ tigɛ k'o ɲɛnaman su don a kɔnɔ hali ja tɛ tigɛ heyi ni ko ma gɛlɛya ka se yɔrɔ dɔ ne balimaw a ye sabali an min bɛ k'a d'aw ma an sabalilale ni anw tun ma sabali tan tun t'anw yɛrɛ fɛ jango k'a fɔ k'an bɛ kuma u fɛ yan mɛ kamasɔrɔ an sabalila dɛ an yɛrɛ bɛ aw dali a ye sabali maa si kana nin ta k'a kɛ i ka bololafɛn ye ka nin kɛ i ka nafolo ɲininan ye k'i bɛ diɲɛ bɛɛ san ka diɲɛ bɛɛ jɔ wala y'a kɛ ala b'a nɔgɔya i ye o mɛ kana ɲina i mana mɛn dugukolo kan cogo o cogo i tɛ se ka san 100 ɲɛnaman dafa e ye joli kɛ ka ban joli tora i ka hɔrɔnmusow kama wa don dɔ i bɛ sa u bɛ maa wɛrɛw furu u bɛ sigi u fɛ u bɛ ɲinɛ i kɔ i woloden wa n'i nana mɛn k'i woloden hakili jigir'i la o y'a sɔrɔ ko gbɛlɛn dɔ le kɛra u b'a fɔ ko ala ka hinɛ papa ra ko ni papa tun bɛ yen ko nin bɛ se ka kɛ yan i ka kalanden wa n'i y'o hakili jigitɔ yira bɛɛ dɔrɔn ko non ko ni badara yɛrɛ tun bɛ yen ko walahi ko nin mɔnɛ tun tɛ se ka don nin na a bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko ala ka hinɛ a la ala ka hinɛ a la a kana sɔn k'a yɛrɛ tiɲɛ diɲɛ kosɔn ka ɲina sini kɔ ala de bɛ badara lɔ badara ye mɔgɔ sugu min ye ala de bɛ sɛkitanapɔ ye mɔgɔ sugu min ye an ka ɲɛmɔgɔw ka yafa ma n'an ye tɔgɔ daminɛ an bɛ tiɲɛni kɛ an ye ɲɛmɔgɔw bɛɛ wele ala de b'u sɔn dɔn mɛ aw don aw tɛ ɲɛmɔgɔ ninnu sɔn dɔn ɲɛmɔgɔ ninnu tɛ aw sɔn dɔn mɛ ɲɛmɔgɔw y'u ja gɛlɛya ka ninnu ta k'a di aw ma a ye sabali a ye miiri a ye tasi sisan an bɛ bɔ yan an bɛ taa safa en privé zulumaniya sanfɛ an bɛ taa a pati san kana yɔrɔ bila yen o yɔrɔ la a kɛbaga yɛrɛ b'a lɔ jahanama lakili b'a bolo kuwa a bɛ k'a dayɛlɛ ka don k'i ta dɔrɔn badara bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ n ye n ta fɔ a banna a diyara min ye k'u ka yafa ma k'u ni ce a ma diya minnu ye k'u ka yafa ma k'u ni ce mɛ n y'a fɔ piyan n da tɛ faran wa foyi tɛ kɛ n na n y'a fɔ piyan assalamu alaikum nasara filanan baara o de ye e b'o de fɛ a la o man ɲi i b'a ye nafolotigi dɔ bɛ yen den t'a fɛ n'a ye dɔw bɛ yen n'i y'o ɲɛnama su don ka ban tuma min na nasara filanan baara o de ye mun ye a bɛ kunkololabana furakɛ walima jinatɔ jinɛ bɛ mɔgɔ minnu kɔ b'u k'u ka hɛrɛw bɛɛ tiɲɛ a bɛ cɛw la a bɛ musow la ni cɛ ye muso furu dɔrɔn jinɛw b'a bɛɛ ɲagami n'a muso tɔgɔ ye furu sɔrɔ dɔrɔn i b'a ye a yɛrɛ b'a bɔ k'a tan k'a yɛrɛ kɛ a dɔw yɛrɛ bɛ yen komi fatɔlama jinɛbana bɛ maa minnu na i b'a nasi bɔ nin cogo in na i bɛ kati min ci nin cogo in na i bɛ ladɔn fila nin k'ara nin cogo in na mɛ o yɔrɔ la a mako bɛ ladɔn de la a mako tɛ yiri ladɔn a mako bɛ ladɔn fila de la a mako tɛ parifɛn na ye i b'a d'a tigi ma a bɛ to k'i min a la k'i kɔ a la i bɛ to ka fisa mun min murudi 5000 500 55 n'i tilala i bɛ dugawu kala ye siɲɛ 41 illa sab'ati ayamin ka taa bɛn tile 7 damajira a tigilamɔgɔ yɛrɛ banabagatɔ yɛrɛ bɛna a seereya k'a fɔ ko karisa ko n kɛnɛyara foyi tɛ n na a b'a sɔrɔ tagamasiyɛn na siyɔrɔ la wa a yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ a b'a dɔn fɛn bɛɛ ka ɲi wa jinɛ bɛ maa o maa kɔnɔ i sera k'a furakɛ ka jinɛ gɛn ka bɔ a kɔnɔ ni jinɛ ma kojugu k'ara parce que jinɛ bɛɛ tɛ gbɛn mɛ n'i ye nin ta jinɛ o jinɛ kama k'a bɛ adamaden sen fila kɔ o jinɛ bɛ bolo biriki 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 a to bɛ min kɔ fo b'a sen mankan mɛn k'a tɔnkɔrɔ gosi ka to ka taa a b'u furakɛ de dɛ k'a furakɛ wa jinɛjugu tugura cɛ o cɛ kɔ ubiyɛn muso o muso kɔ walahi n'a ye jinɛ gɛn ka bɔ a tigi kɔ a tigi a bɛ kɛ senkola ye a bɛ kɛ nafolotigi ye a bɛ kɛ tɔgɔtigi ye lasa ka fi parce que jinɛ tɛ tugu mɔgɔ lolodenninw kɔ jinɛ bɛ tugu maa o maa kɔ a lolo de ka bon a bɛ komi anw yɛrɛ kɛ hɛn jɔn t'a ɲuman fɛ jinɛw fana bɛ ten a tugura cɛ o cɛ kɔ cɛ ɲumanba lo a tugura muso o muso kɔ ka na i yɛrɛ sɛgɛn dakabanan don lolo a b'a ka hɛrɛ minnu biyɛ bloqué e min nana kɛ sababu ye k'olu gɛn ka bɔ a kɔ kana siga kɛ
ebo baraji soro ta kana toro nyuman do shen kilin keni a biga nyaman dlan ki ka lahara dlan ki i garanti i sani ite do jahannamana ka banki garanti dien kono horla e yere ba e way tout est ok. Donc pour cela ka jina yoro jina bana walma jina sadi ngula bana na nyugana wa tinye mingo jina ko do kwa o fura o yoro fonu fleni ay sabali na ba ta ka jina to fana fura ke obe ka kungulo bana tigu fana fura ke abbe o jina ko kile indi ni jina ti ko kungulo bana ti soro na ba ka ya kono ke ka katigi haka na moko ka wa keme keme o mene ku du ko be jina jenga bogo ko ke tni do ko e better badra kon kuma me o tigi fana ma ko mi ko nyame ko nere badra ka kalandinde ube nere badra ka karsadi yen to chede yen to che ni ya tigi ka warmna ka barakai note yambe malu yene to che ye ensemble pour réussir to che ye shuyuku be to che yere malu bon assalamu alaikum saraka bara nyina na masaraka fo awye wa nafla bara anafla e jogo fla de asemen ba kan me kan ba fondara wala anafla e jogo fla de ni fatiha kalan jago folo fatiha kalan gaba ebi alam nasara laka sodra ka kala fukata sa dana jogo fulana ni fatiha kalan gaba ibi izaja ana surulai wal fatu kala fukata sa dana shen kilingen dro ni salam bla gaba ibi soro ki bin baraka aywa imana klaura gaba saraka min kan gabo a saraka bu boko kon bara yerenye a saraka ye muye dondo korogwema dondo gbe min ka bon kosobe ibo de nyini ka fara kolonkise kan kolonkise den kɛmɛ ni 61 ou bien kolonkise kɛmɛ kolonkise den kɛmɛ ni 63 ou bien kolonkise kɛmɛ ani 11 ka fara tɛbɛni kan tɛbɛni belebeleba ani sanu yɛrɛ dɔɔni parce que ala tɔgɔ ni yɛrɛ ba sinsin bɛ sanu de kan quoi mais a bɛ se ka na ni wari ye komi n y'a bɛɛ fɔ a ye cogo min na i bɛ sanu dɔɔni ɲini ka fara a kan a saraka bɛ bɔ i sinankuru le ma mɔgɔ min y'i sinankuru ye a bɛ sinankuru lɔn a bɛ saraka sinankuru de ma n delila ka tɔgɔ ni jigi mɔgɔw bɛ yan o b'a dɔn kumaw tɛ ɲɔgɔn jɛ fana a fɔra cogo min na a bɛ taara san sabara a bɛ sɔgɔ k'a lakale a b'o cogo de la wala ni sanu dɔɔni k'aw bɛɛ ni ce a bɛ saraka sinankuru de ma ka sɔrɔ ka don baara la saraka nin bɛ bɔ de ka sɔrɔ ka baara kɛ n'a faamuyana aw merci salamu alaikum